bakurubaw la an bɛna kuma fɛn min jamana ɲɛmaakɔrɔ IBK kɔni kanubagaw ye kunnafoni jɛrɛ sigi sen kan bi Maison de la Presse la min senfɛ u ye waleɲumandɔn ta ka CNSP maaw sɛgɛrɛ ni o tɛmɛna ka bɔ yen ɲɔgɔn kunbɛnba min bolo d'an bɛ CICB la jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka taa kuma cɛmancɛ fanga ko kan an ye maa dɔw hakilina ta o ko kan ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara min kan an bɛna walawalali kɛ minnu bɛɛ lajɛlen na sɔɔni a y'aw bisimila. Ayo bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan I n'a fɔ an y'a fɔ bakurubaw la cogoya min na an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita a kanubagaw ka tɔn ni o ye mouvement IBK kanu u ye kunnafoni jɛrɛ sigi sen kan kunnafonidilaw jabala la ni o ye Maison de la Presse ye min senfɛ u ye foli ni waleɲumandɔn ta ka CNSP maaw sɛgɛrɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ kɔni kannabilali la o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a ɲini u fɛ u k'u kɔlɔsi maa minnu bɛ boliboli la u nɔfɛ ni waati in na a kɛnɛ kana na Mariam Sako ani Umar Tarawele kun bɛ NFTV tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an k'o lajɛ. Se ka mɔgɔ dɛmɛ ko la I yɛrɛ ma min laɲini n'i y'a ye bi an ye nin kɛnɛ in sigi an m'a sigi foyi la an y'a sigi jamana in bɛ se ka kɛ kelen cogo min na et puis an b'an profiter a ka micro fana fɛ k'a ɲini jamana in mɔgɔw fɛ Ala ye minnu garijɛgɛ jamana in marali la ɲɛnaya san dɔ minnu y'a mara san 10 ka kɔn bi ɲɛ ani minnu y'a mara san 10 ni kɔ ka kɔn bi ɲɛ wali kelen san 20 ni kɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali mɔgɔw b'a den bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye jamana kuntigiya kɛ ka kɔrɔ an b'a ɲini u fɛ problème minnu mana sɔrɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ mais an b'a ɲini u fɛ bi olu ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ olu faralen kɔfɛ ɲɔgɔn kan u ka mɔgɔw laɲini ka fara ɲɔgɔn kan a dɔw b'a la n'olu kumana mɔgɔw fɛ jamana bɛ se ka basigi laɲini bɛ sabati ni Maliko de don e ta ye Maliko ye ne ta ye Maliko ye nin ta ye Maliko ye an bɛɛ bɛ ka kuma ko kelen de la n'an dɛsɛlen ka bɛn a la peut-être dɔ bɛ ka ko wɛrɛ ɲini mais ne kɔni bolo ni Maliko de don n'i y'a ye n y'a fɔ aw ɲɛna tan an b'a ɲini Mali ancien président fɛ k'a daminɛ Musa Tarawele la ka jigin ka na Alhaji Ibrahim Boubacar Keita la bi maa o maa deli bɛ yen min delila ka jamana in servi tile kelen wali kelen san 10 a bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bi ka kɛ kulu ye ka kɛ commission ye pour que ka cɛfɔ ni kanbɛn ɲini ka na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye an b'o laɲini bi an b'a laɲini bɛn ni kelenya de kama wa an dalen b'a la fana an bɛ k'a laɲini cogo min na Ala b'a sabati ni Ala m'an ka jɔnya dɛmɛ an se ye fɛn o fɛn ye an b'o kɛ Mali dɛmɛni ani Mali jɔ la i komi a yɛrɛ b'a fɔ a ka kumaw la cogo min na hari donni min kama a bɛ démissionner a y'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna k'ale se kun ye min ye ale y'o de kɛ Mali ye ale ni cɛ minnu ni muso minnu farala ɲɔgɔn kan san 7 in kɔnɔ u tun bɛ se ka min kɛ u y'o de kɛ wa k'ale bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in bonya Ala k'a kɔrɔta donc o hakilina min b'a la an bɛ continuer k'a soutenir o hakilina kelen de kan parce que an y'a dɛmɛ o de kan san 2018 a tilala ka dugawu don kɛ tuguni k'a b'o kɛ a ka armée ye n'o y'a ka jamana finidonnaw ye ko Ala ka finidonna ninnu kɔrɔta Ala k'u kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ se ka jamana in bɔ bolo la Ala k'u kɛ mɔgɔw ye jamanaden mɔgɔw bɛ min na u ka se k'a kɛ jamanadenw ye donc Alhaji Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛni ye anw ma wajibi ye ka kɔn bi ɲɛ wa bi an bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn min b'an fara peut-être o bɛ kɛ saya de ye ni Ala m'an ka jɔnya jɔ mun de bɛ ɲini an fɛ bi bɛn ni kelenya bɛ sabati cogo di maa minnu bɛ bolo la u bɛ se k'u ka sow sɔrɔ cogo di parce que bi bi in na an y'a ɲini k'a fɔ ko ka cɛfɔ ni kanbɛn de bila k'o bɛɛ ɲɛ jamana in kɔnɔ bi n'a ma ɲɛ o min bɛna daminɛ sini yalima maa min fa b'i bolo wali kelen a cɛ b'i bolo wali kelen a balimakɛ b'i bolo n'i m'o labila est ce que n'i y'o tigi wele ko dɔ la o bɛna t'i da don o la wa an k'o ka maaw bila de pour que an bɛ cɛfɔ ni kanbɛn min ɲini bi o bɛ se ka sabati cogo min na ni don n'a nataw la i komi jamana ye sariya jamana de ye sariyaw de b'a kɔnɔ kuma minnu bɛ k'a fɔ wali kelen ni reproche kan ka kɛ maa min na don min tɛ bi ye n'o kɛra peut-être o kan ka taa sira minnu fana fɛ u bɛ t'o sira fɛ mais délai tɛ an bolo ka di mɔgɔ ma ni délai tun b'an bolo ka di mɔgɔ ma u tɛ yɔrɔ min na bi u tun tɛ se yen wa ko min kɛra o tun tɛ kɛ donc an b'a ɲini Ala fɛ de Ala ka jamana basigi n'i ko maliyɛn welelen don peut-être i ye bɛɛ wele mais ka i sigi ko fɔ i ka ta i tɔgɔ ma ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna o bɛ se ka kɛ fili ye adamadenw an ka sabali dɔɔni don dɔ bɛ k'a la i yɛrɛ ka ko pan bɛ k'i kunna k'a sara maa wɛrɛ la mais a tɛ komi i ma wele n'i ma taa kɛnɛ kan i se ye min i tɛ se k'o kɛ an bɛɛ jɛlen don min na n'o ye jamana ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ ni maliyɛn cɛ o an bɛɛ de ye maliyɛn ye donc an bɛ se ka min kɛ an bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na. Comité national pour le salut du peuple CNSP u ye wele min bila jamanadenw ma sini ani sini kɛnɛ an ka ɲɔgɔn ye soba CICB kɔnɔ walasa ka taa sigi ka hakilina falen kɛ camancɛ fangako kan o de hukumu kɔnɔna na an wulila ka don Bamakɔ kɔnɔna na ka jamanadenw da sumusumu u hakili ye mun ni mun ye ani u sigilen bɛ ka jaabi jumɛn ni jumɛn kɔnɔ an ka kunnafoni ɲinina Aminata Daɲɔ ani Bakari Kone an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ.
A dogolen tɛ mɔgɔ si la an ka jamana bɛ lahalaya mun na nin wagati in na kabini jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binna camancɛ fanga ale ma se ka sigi sen kan hali sisan sabula CNSP ni ale ye an ka finitigiw ka jɛkulu ye minnu kɛra sababu ye ni fanga in binna olu ni jamanakɔnɔdenw ma se ka sigi ka kuma kɛ fɔlɔ ka o hakilina dɔn jamana kan ka taa taabolo mun kan. O de la ɲɔgɔn dalajɛba dɔ bolodalen no mun bɛna daminɛ sini sibiri mun b'a to jamanakɔnɔdenw na se k'u hakilina di jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ a ka bɔ o la. Jamanakɔnɔdenw yɛrɛ sigilen do ka mun de kɔnɔ nin ɲɔgɔn dalajɛba in kɔfɛ. An bɛ ka jaabi min kɔnɔ bon o ye maliyɛnden tila bɛɛ bɛ ka mun fɔ c'est-à-dire transition in a ka gérer ni u yɛrɛ ka gérer quoi en un mot bon ne yɛrɛ bi mun fɛ kosɛbɛ. O ye Goïta yɛrɛ en l'occurrence comment dire Assimi Goïta a yɛrɛ ka fɛn ta a bara le corps a ka transition diriger bon an bɛ se ka mun fɔ ka fara o kan o ye au niveau du premier ministre a ka civil dɔ ta un civil qui n'a pas de coloration politique c'est-à-dire min tɛ politique la quoi un technocrate donc o ka dɛmɛ u ka se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ bon ministre ko ninnu na u ka jama restreint u ka dɔgɔya pour que budget ka se ka économiser donne. Bon, ne hakililata ye min ye transition gérer ko la transition ni a kana kɛ transition surumani ye n'o ko Musa minɛna transition kɛra cogoya min na bon ATT taara o transition kɛra cogoya min na n'i ye ne yɛrɛ sagola bila 3 ans i bɛ ka mandat to yen ka laban transition ka fɛ maintenant ko minnu kɛra jamana kɔnɔ n'o ye vérificateur ninnu ka fɛngɛ ninnu o ko ka ɲɛnabɔ c'est-à-dire an ka mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ min bɛ se ka jamana diriger o k'a sɔrɔ an ka taa an bolo ɲɛsin mɔgɔ dɔ ma a ka kɛ purupurakuru dɔrɔn ka sin k'a di dɔw ma ten parce que an bin'o pièce 2 kɔnɔ déjà ka ban donc 3 ans kɔni ni ne yɛrɛ sagola bila a ka ko de ye pour que parce que armée yɛrɛ bɛɛ maliyɛn b'a dɔn ko armée tiɲɛnen don donc faut que armée ka constituer ka ɲa mɔgɔ ɲɛnama ka sigi jamana ka taa ɲɛ. Sigikafɔ ye damu ye bamananw ko ten bon i n'a fɔ sigikafɔ tɔw an bɛ se k'an sigi n'a ye jama n'aw sigira hakili ɲuman caman bɛ bɔ a kɔnɔ donc an kɔni an hakili sigilen don k'a fɔ n'u sigira u ka se ka kuma fɔ kuma min bɛ se ka jamana in k'a basigi transition comme kuma sigikafɔ in kunba y'o ye bon à présent premier ministre ani organe de transition minnu kan ka sigi pour que ka transition baara kɛ. Sɔrɔsiw yɛrɛ de ko bɛ laban armée yɛrɛ de ko bɛ laban ni ko tiɲɛna ka tiɲɛ cogo dɔ la armée de bɛ imposer ni armée imposera o yɔrɔ armée mana imposer yɔrɔ la c'est que ni armée kuma wuli a ko a tiɲɛnen yɛrɛ bon armée de b'a bila sur point ka sɔrɔ ka d'u ma mais n'olu pressera tantôt chaque fois o dingɛ kelen de don chaque fois a bɛ jigin o dingɛ kelen de kɔnɔ i y'a ye degun min bɛ Mali kɔnɔ armée bɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ politicien parce que politicien b'a ka part de dɔn mais armée fɛnɛ bɛ Mali o exemple ye mun ye armée filɛ foyi t'a bolo k'a bɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ a tɛ se ka passeport sɔrɔ ka sɔrɔ gouvernement ka mission a tɛ se ka taa yɔrɔ si mais min kɔni bɛ Mali kɔnɔ actualité Mali dugumisɛnninw olu de bɛ don yen olu de b'a dɔn min bɛ yen. Dɔw fana hakilina ye finitigiw ni M5 RFP maaw ka sigi ka kuma kɛ ka ɲɔgɔn faamuya walasa fɔ ɲɔgɔn kɔ kana bɔ a la kɔfɛ. Sini Ironkɛn na u k'u jija cogo bɛɛ la u ni M5 mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamuya vraiment an bɛ n'i y'a ye an bɛ lafiya o lafiya kɔnɔ bi an b'a fɔ M5 mɔgɔw nɔ i y'a faamu bon ka da ka jamana tun bɛ taga bolo min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana tun tɛ taga sira ɲuman kan hali dɔɔni hali mɔgɔ min tɛ Bamakɔ i b'a dɔn ko jamana tun tɛ taga sira ɲuman kan bon donc u k'u jija cogo bɛɛ la transition kɔnɔna na u ni M5 ne kɔni bɛ n sinsin M5 de kan kosɛbɛ u k'u jija u n'olu ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka da kan u ye wulikajɔ min kɛ i bɛ ka tagali la a ma dogo mɔgɔ si la. Mali tɛ dɔwɛrɛ ye Mali ye Mali nɔ ta ye bon Mali ko kuma cayara quoi CEDEAO b'a fɔ tan Union africaine ko tan Union européenne ko tan Américain ko tan bon nin bɛɛ ye kuma wɛrɛ de Maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan sini ta in bɛɛ ka chance di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn lamɛn c'est-à-dire an mɛnna nin ko ninnu na CEDEAO ye a fɔ tan i b'a ye chaque fois ni problème nana ou bien ni coup d'état kɛra o bɛ na nin fɔ an bɛ a solutionner n'u ka manière ye bon i bɛna ye chaque fois problème kelen bɛna poser bon finalement an ka essayer cette fois-ci
an yɛrɛ ka décider an ka manière la sɔrɔsiw ka fɛn diriger u ka civil sigi n y'a fɔ cogo min na donc pour que an ka taa ɲɛdɔn quoi. A tɛna kɛ mankan ye n'u y'a faamu ni ɲɔgɔn cɛ parce que a tɛna kɛ mankan ye mun na fo bɛɛ k'a dɔn min kan ka kɛ min ye. Iya, fo du y'a dɔn ko an bɛɛ ka hakilina de ye jamana ka suma bɛɛ ka hakilina de ye jamana ka suma mais est-ce que c'est sûr n'a tor'olu bolo ko olu bɛ se ka ɲɛnabɔ ka sɔrɔ mankan t'a la olu bɛ se k'o fana kɛ ka sɔrɔ mankan t'a la problème t'a la an bɛɛ ka hakilina de ye jamana ka suma a bɛ sɔrɔsiw bolo a bɛ civiliw bolo presque maliyɛnw y'o yɛrɛ kɛ o kɛ araɲini sugu dɔ ye sinon araɲinina ko tɛ o ni bɛɛ ka hakilina kɔni ye kelen ko jamana ko de don a bɛ sigi ka kuma n'a kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten mais sɔrɔsiw kɔni fana bɛ yen k'a fɔ ko sɔrɔ tradition in na ko k'a to sɔrɔsiw bolo sɔrɔsiw b'u ja ka yɔrɔ min na parce que a y'a ta kɛ u ɲɛ sira min y'i fa faga n'i tɛmɛn'o sira kelen fɛ n'i m'o sira bila i yɛrɛ sara yen nɔ i yɛrɛ nɔ ye. Jamana kɔnɔden fanba kɛrɛnkɛrɛnniyala musow ni denmisɛnninw olu hakilina ye yɛlɛma ka don kow la camancɛ fanga jamanakuntigiya ka di finitigiw ma walasa fili minnu ye an sɔrɔ san tɛmɛlenw na olu ɲɔgɔn kana an sɔrɔ ko kura. Mali yɛrɛ tagacogo la k'a fɔ ko Mali ka avance ni tradition in na politicien a man ka d'u ma u k'a to sɔrɔsiw ka tradition kɛ o tradition kɔfɛ ni élection bɛ kɛ u k'u ka vote kɛ u kan ka taa yɔrɔ min na u ka taga ten parce que sɔrɔsi yɛrɛ président sɔrɔsi kelen président a ma nɔgɔn o tradition kɔni u bɛ se k'o kɛ o tradition in fana kɔnɔna la u bɛ se ka kɛ sababu ye ka point dɔw sigi sen kan jamana kɔnɔ n'a sɔrɔ politicien yɛrɛ tɛ se ka min. An ka transition ko min filɛ dɔn an kɔni an bɛ fɛ ka to sɔrɔsiw ka bolo kan fɔlɔ hakilinata minnu b'o olu fana fɛ an b'an sigi an b'olu ka hakilinata fana na ye n tɛ an ka jamana kɔni bɛ état min kɔni kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ kɔni a ma bɛn an si ma. U k'a di sɔrɔsi ninnu ma olu ka wagati jan kɛ n'a ye fɔlɔ mɔgɔw k'u labɛn moi je pense que o de ka ɲi quoi donc après ça n'o kɛra ni min bɛ mɔgɔw fɛ o kɔfɛ u bɛ se k'u ka préparation kɛ ka élection ni fɛnw fɛnkɛ sɔrɔsiw ninnu ka wagati kɛ n'a ye fɔlɔ quoi. Bɛɛ b'a dɔn ɲadimi de don kɔnɔdimi tɛ bon donc k'u jija u ka ɲɔgɔn faamuya bon quant à moi tradition yɛrɛ kɔnɔna na a tun ka di ne ye sɔrɔsiw ka k'a ɲɛfɛ mais u ni M5 mɔgɔw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Président civil ou militaire a ka kɛ mɔgɔ ye faso kanu bɛ mɔgɔ min na o kɛra militaire ye o kɛra civil ye o a bɛɛ ka kelen de ye wagati o wagati de bɛ se k'a to u bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ donc u ka baara kɛ o cadre kɔnɔna na. Sigikafɔ ye damu ye an bɛ dugawu kɛ nin sigikafɔba in kɔfɛ Mali ni malidenw ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo o ka kɛ camancɛ fanga jamanakuntigi ye walasa bɛn ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Taxi ye bolimafɛn ye min kɔni kanunen don an ka faabaw kɔnɔna na maaw b'u ta ka taa u ka ciw ɲɛnabɔ ni a ye wa baarala gɛlɛyantan tɛ taxitigi dɔw y'a jira k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya caman de sɔrɔ u ka baara in kɔnɔna na an ka Aminata Daɲɔn ni a ka kuma galamatigi ka fɛsɛfɛsɛliw lajɛ. Jamajɛ mɔbili nɛrɛma taxi ka maaw ta ka taa u bila u tagayɔrɔw la lafiya lakana ani teliya kɔnɔna na o taa ni ka segin kɔnɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ taxibolilaw fanfɛyɔrɔ la i n'a fɔ u ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye polisiw ye motobolilaw minnu bɛ siraba kan fo ka taa se u ka clientw ma. An ka saraka boli o gɛlɛya ka bon ni gɛlɛya bɛɛ Bamakɔ bɛ yɔrɔ min na bi parce que a fɔlɔ o fana fɔlɔ ye min ye jakartatigiw u bɛ don u bɛ taa gauche u bɛ taa droite bon siraw yɛrɛ fana tila si ma ye gidɔrɔn bɛɛ sɔgɔsɔgɔlen don bɛɛ b'o kalama Bamakɔ bi bon o kɔfɛ sariyatigiw minnu bɛ jɔ n'o ye faamaw ye o ye polisiw ye gɛlɛyaba de b'an n'olu cɛ k'a dama tɛmɛ polisikɛ b'i lajɔ i bɛ taa sɔrɔ i ka mobili kaye bɛ dafalen bon u bɛ t'i lajɔ u bɛ na n'u ka terme ye terme ninnu yɛrɛ anw yɛrɛ t'a dɔn terme ninnu ye terme yɛrɛ dɔ ye c'est comme ça ne BIM ta k'a lajɛ min bɛ Bamakɔ kura boulevard de l'Indépendance sira in kan n'i y'o ta k'o lajɛ bon client bɛ bɔ banque kɔnɔ a b'i lajɔ n'i jɔ a yɔrɔ la dɔrɔn u bɛna kaye minɛ u bɛna terme dɔ ye ko arrêt bon panneau tɛ yen min b'a jira k'a fɔ arrêt don an dun bɛ sanctionnement ta bon polisikɛ b'i natɔ to client b'i kun client t'i kun a bɛ sin k'i fiyɛ c'est vrai o y'a ka baara ye mais a bɛ n'a sɔrɔ kaye dafalen fɛn bɛɛ dafalen n'a ma fɔra kilon ta ma ɲi dɛ a b'a feere sɔpi ma ɲi mankan bɛ wuli ka jɔ wari tɛ ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ jamana in bɛ cogo min bɛɛ b'a kalama bon sisan an kɔni b'a ɲini fo k'an to yan an ka baara k'an sago la. Gɛlɛya caman b'a la gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ ni client cɛ gɛlɛya b'an ni faamaw cɛ bon précisément faamaw ta yɛrɛ yɔrɔ min ye i tɛ se ka jɔ Bamakɔ yɔrɔ bɛ yɔrɔ la bi k'a fɔ k'i bɛ jɔ ka client ta i tɛ se ka kɛ sugu kɔnɔna par exemple i bɛ don sugu kɔnɔ bi sugu fan si tɛ yen taxi bɛ se ka waa bɛ jɔ hali miniti kelen
ka mɔgɔ jigi ka mɔgɔ ta ni fanga dɔ bɛ se ka kɛ u bɛ moto yɛrɛ la même s'ils sont en civil o cas ye ne yɛrɛ sɔrɔ a bɛ civil la tribunal niveau la yɔrɔ feerekɛlaw kɛlen ka yɔrɔ bɛɛ minɛ jɔyɔrɔ tɛ yen tu es obligé k'a tigi jigi ni na tɛmɛna a jigiyɔrɔ kan o jiginni tan kɔnɔna na i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ na u bɛ manamanakan sugu bɛɛ sɔrɔ ka f'i ye donc i bɛ muɲu de pour que se k'olu fɛn ka tɛmɛ e bɛ kan ka stationner yɔrɔ min feerekɛlaw kɛlen bɛ k'o yɔrɔ bɛɛ minɛ k'o kɛ jagokɛyɔrɔ ye là ça va pas anw fana problème min anw ka syndicat fana tɛ ce n'est pas une syndicat qui est forte syndicat min b'an bolo syndicat fortelen tɛ parce que chauffeur yɛrɛ o dépend chauffeur yɛrɛ taabolo la parce que chauffeur yɛrɛ dɛsɛlen bɛ ka se ka bɛn ko kelen ma est-ce que wa o yɔrɔ ye maintenant min ye passager ta ye souvent i bɛ se ka bɛn passager dɔw ye kalabanciw b'a la fɛnw b'a la i bɛ se ka don i ka mobili kɔnɔ après u bɛ jigin u b'a f'i ye ko wayi n ɲinɛna nin fɛn ko i kun donc o bɛ taa k'e sama ka t'e bila polisi la n'i ma kunnaja ni mɔgɔ t'i kɔ i b'i sigi kaso la o cas ye ne yɛrɛ sɔrɔ bon min ye moto ni fɛn ninnu ye circulation ko o kɔni ça c'est courant o tɛ se ka ban ou bien accident dɔw bɛ se ka kɛ e ka papier dafalen don est-ce que wa i ka mobili papier bɛɛ dafalen don accident bɛ kɛ a bɛ constat kɛ n'a taa constat kɛyɔrɔ la il se peut i jo yɛrɛ b'a la mais o bɛ taa k'i verbaliser fɛn dɔ la i yɛrɛ tɛ se k'a faamu i kan ka min sara quoi mais tu es obligé b'o sara ten ka bɔ bon fana gɛlɛyaw b'a la. A ka gɛlɛ o gɛlɛya dan yɛrɛ de bon donc kuma dɔ la i bɛ client yɛrɛ ka boli yɛrɛ ale recette yɛrɛ sɔrɔli a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi a ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de sigi min b'a la kɔni a yɛrɛ sigi yɛrɛ fanga ka bon a bɛɛ ka fisa ni moto bolila ninnu yɛrɛ kuma bɛɛ olu yɛrɛ b'u fili fili a ɲɛ yɛrɛ ni kuma ni fa bɛ neni i ba bɛ neni bon ni min tora i dusu kan i bɛ ko kɛbali yɛrɛ fana kɛ quoi donc n'u y'u ka ko ninnu daminɛ dɔrɔn u b'u to yen dɔrɔn i bɛ tɛmɛ i ka baara fɛ quoi. gɛlɛya min b'a la sisan kɔni o ye diɲɛ de gɛlɛya ye fɔlɔ parce que an bɛ waati min na bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen sisan n'i y'o taxi kɛ di taxi bɛ fɛn sɔrɔ o b'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɛ di ka fara polisiw kunna ka tɔɔrɔ dɔɔnin kan i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ se k'i jɔyɔrɔ bɛɛ parce que i bɛ mɔgɔ minnu ta ça dépend mɔgɔ min a jɔlen bɛ kun nin kama min b'a la donc i bɛ se k'i jɔ o kama a bɛ se k'i dɔn a tigi handicapé ou bien fɛn dɔ o tagama ka gɛlɛn a ma donc olu ɲɔgɔnnaw la i bɛ se k'i jɔ o tigi kɛrɛfɛ stationnement interdit la soit à part ça k'i jɔ ka moteur faga kɔni donc ça o fana ye foli dɔ ye. Faratiba de bɛ taxi boli n'a a tali la sabula an bɛ don min na i ko bi binkani wale cayalen don hali ni taxi tali dabɔlen don lakana de kama. Bara tiɲɛnikɛla b'a la il y a des taximans qui sont voleurs mais au bɛɛ bɛ débat clients de la a bɛ f'u ɲɛna n'u bɛ taxi ta u ka taxi ta place de la Bamakɔ bɛ yɔrɔ min na bi développement dan de don taxi place bɛ fan bɛɛ fɛ n'i y'a ta u fɛ yen an ka mɔgɔw bɛ yan présidents bɛ yan et place la sɛbɛnnikɛlaw bɛ yan n'i donna i ka numéro bɛ enregistré ka bila n'i ka fɛn dɔrɔn taxi kɔnɔ téléphone fara fɛn kan a bɛ na. An kɔni an ka baara in tiɲɛna parce que mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ taxi boli bandu yɛrɛ bɛ taxi boli kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ don i ka mobili yɛrɛ kɔnɔ u bɛ lajigin ou bien k'u bɛ ko dɔ kɛ ou bien bɛ jigin k'i bɛ ko dɔ kɛ dɔrɔn u bɛ boli n'i ka minɛ o yɛrɛ o mɔgɔw yɛrɛ bɛ donc problème fana bɛ taxi tala dɔw la avant k'i ka don taxi kɔnɔ i kan ka numéro de ta ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ en tant que numéro kɔni bɛ yen kɔni n'a tigi boli n'i ka fɛn kɔni a bɛ ye o tiɲɛ wa nkalon. Nafa bɛ taxi boli fana na parce que ala ma mobili nɔgɔya bɛɛ ye donc taxi fana sécurité b'a la parce que an yɛrɛ b'a ye bi an bɛ don sotaramaw kɔnɔ problème de don denmisɛnninw tɛ mɔgɔw bonya o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ min fɔ taxitigiw yɛrɛ ye u ka mɔgɔw bonya u ka mɔgɔw ka lakana jɔrɔ parce que kɔsa in na mɔgɔw kun siranna taxi ko ɲɛ rumeur dɔw kun b'a la mɔgɔ caman siranna donc an b'a ɲini u yɛrɛ fɛ mɔgɔ minnu b'u kun u kan k'u lakana de. Place kɔni ta nafa ye min ye n'i nana ni e ye taxi ta yan client donna e kun o client ka ye taxi min ta taxi référence bɛ yan nɔ en cas n'i ye problème fɛn fɛn sɔrɔ quand tu reviens là o tɛ problème ye o tigi bɛ ye. Taxi bolibaw ye welewelema kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma walasa u bɛ se ka dɔ bɔ taxi papiyew tali la o n'a ɲɔgɔnna caman. Taxi sara ka dɔgɔ o y'a fɔlɔ ye bon a filanan ye min ye ni gouvernement tun y'a lajɛ ka bɔra di mobilitigiw ma ka mobili vinɛti wari jigin n'o tun kɛra lala an ka sarako a ɲɛ tun bɛ se ka sɔrɔ dɔ bɛ se ka fara kan. Mototigi dɔw ka fɔ la taxi bolilaw tɛ boli siraba kan sariyaw kɔnɔ wa k'u bɛ jɔ cogo sugu bɛɛ la. Taximan ninnu bɔn seere batu la sira kan parce que u b'u to boli la dɔrɔn ni client siɲɛ u bila mɔgɔw ɲɛ ten u bɛ accident caman provoquer quoi
vraiment n'u m'u ka ko jateminɛ u bɛ mɔgɔw sɛgɛn circulation na kojugu an bɛ se k'a fɔ mototigi dɔw fana b'u ka motobolitogo cɛ man ɲi mais a fanba ye taximaniw ye dɛ. mɔgɔ ka baara ka ɲa ka tiɲɛ a bɛ bɔ i yɛrɛ jogo la i bɔra ni jogo min ye so ni jogo ladamunen ni ladamunen don ka ɲa i baara kɛ i tɛ mɔgɔ don mɔgɔ gasi la o n'i ma bɔ ni jogo ɲuman ye so finalement i bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ tuma bɛɛ sinon bɛɛ ka sira yiralen b'i la mototigiw kan ka boli yan taxitigiw kan boli yan n'i y'a fɔ k'i taara permis ta i ye permis ta cogo min na e de b'o dɔn mais a tɔ b'i yɛrɛ de ka ladamu cogo bolo ne bolo gɛlɛya min bɛ taxibolilaw ka taxi la taxiko la o ye o dɔrɔn de ye taxibolilaw dɔrɔn tɛ sotarama b'a la même personnel b'a la même personnel tigi dɔw bɛ yen éducation ɲuman tɛ parce que n'i b'i yɛrɛ bonya i bɛ s'i yɛrɛ la i tɛ mauvaise conduite kɛ dugu kɔnɔna la. Ni bolimafɛntigi bɛ bolila a boliyɔrɔ la ka siraba kan sariyaw labatu gɛlɛya tɛ bɔ a la. Ni ne bɛ dansigi aw ka bi dɔnkibaro la min labɛnna Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye a k'an bɛɛ donna nataw la.